O de la Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye bɛɛ bila i place la. Ɔ funankɛninw, mun bɛ ɲini u fɛ tuguni? An ya'rifa ma li watanihi alayhi min alhaqi, a k'a dɔn fana k'a faso jɔyɔrɔ min b'a la. E m'a ye dɔw b'a essayer k'u bɛ silamɛya tuhuma, olu t'a dɔn fɛn min bɛ faso ka hakɛ yɛrɛ di dɛ, o de ye silamɛya ye. Ibrahim bɛ t'i jɔ don min Maka ka weleli kɛ, a ye mun fɔ? A ye mun fɔ Ala ye? A ko rabbi ijal hada baladan amina. Yɔrɔ dɔ in na, ijal hada albalada amina. Ni duwa in fila bɛɛ lajɛlen na, a ye duwawu kɛ kelen na, o y'a sɔrɔ folon kɔnɔna don, mɔgɔ tɛ yen. Kelen kɔrɔ, o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen. A bɛ ka duwawu kɛ ko Ala nin jamana in kɛ jamana basigilen ye. Funankɛnin bɛɛ lajɛlen kan ka hami, silamɛ funankɛnin bɛɛ lajɛlen, a ka jamana ɲɛtaa ye. Jamana ka ɲɛtaa ye f'e ka kɛ président de ye wa? Ayi, yɔrɔ de b'an bɛɛ kun na. Jamana ka ɲɛtaa ye e ka kɛ minisiri de ye wa? Ayi. Jamana ka ɲɛtaa ye e ka kɛ député de ye wa? Ayi. Jamana ka ɲɛtaa de ye f'e ka kɛ milliardaire? Ayi, o tɛ. O o de la i bɛ dɔw sɔrɔ, i b'u sɔrɔ gɛrɛn na, olu yɛrɛ bɛ kuma président kan: non, président man ɲi, nin minisiri man ɲi, nin député y'a kɛ tan, non, jamana bɛ retard la, n'i y'a jateminɛ, courant ko kɛra tan, pétrole ko kɛra tan, furako in. E ka o bɛɛ to yen, n b'i deli, an ka na kɔfɛ dɔɔnin, an ka jamana to. I ka taa ka so kɔnɔ, i b'a sɔrɔ a wulila ka bɔ dilan min ka surɔ, walahi, hali a m'a dara ɲuguɲugulen bɔ fɔlɔ. E bɛ se ka jamana dilan? E ka dilan yɛrɛ ma labɛn fɔlɔ. Walima u ka so wuluwulu ji bɛ ka bɔ ka na carré kɔnɔ, o ma labɛn fɔlɔ. Walima a bɛ tɛmɛ carré kɔnɔ, a ɲɛ bɛ fara fililen la, a t'a ta parce que k'a t'ale ɲɛ sira la, walima ale ɲɛ ka ɲi, a y'i sen pan a kunna. Mais i fa filan dɔ bɛ yen nɔ, o bɛ se ka na talon na, o bɛ bin. A bɛ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ ko jamana kanu ye da de ye. A kana lɔgɔma ɲinina ninnu ɲini dɛ. Yɔrɔ olu de wulilen don diɲɛ laban na, o fana ye Mali fitina ye sisan. Olu ka jamana kanu ye jumɛn ye? Tulu bɛ yɔrɔ min, an bɛ faso fɛ, k'a sɔrɔ ɛ ne ko n k'aw ma poyi bi koyi. Aw tun bɛ min kunun? Mɔgɔw tun bɛ k'a fɔ kunun, aw tun bɛ min? I b'a sɔrɔ olu bɛ tan dɛ. Ni yɔrɔ min ka di don min, olu bɛ yen. Maa tɛ kala sɛmɛ olu la. Se su kɔrɔfɔli man ɲi, an k'olu to yen. Ni mɔgɔ salen don, k'a kɔrɔfɔ, o man ɲi. Ɲɛ b'olu la, olu salen de don. I jɔyɔrɔ b'i ka jamana na, i jɔyɔrɔ i k'i ka jamana kanu, k'i faso kanu, o ɲininen don. O de la Ala kira bɛ bɔ don min Maka sallallahu alaihi wasallam, a y'i kɔfilɛ, a ye dugu in lajɛ, a fujununen, a ko e de ka di ne ye ko Ala b'o dɔn ka tɛmɛ diɲɛ dugukolo yɔrɔ bɛɛ kan. Ko wa n'u tun ma n diyagoya bɔ, n tun tɛ bɔ fiyewu. Ala ye kuranɛ aya jigin a kan: innal ladhi farada alayka alquran laraduka ila ma'ad. Muhammadu, n ye layidu d'i ma, Makan in tɛ, i bɛ segin ka na la. A seginna ka na la, ka na Makan tigiya minɛ. Faso ko tɛ tulonkɛ ye. Mɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ falen sɔrɔ f'i faso. Maaw kan k'u janto la, k'i ka jamana défend tiɲɛ kan, k'i ka jamana défend ka sɔrɔ i ma taa kɛ lɔgɔma ɲinina ninnu ye, ka taa baga dɔ ma k'o ba neni, walima ka baga dɔ ma k'o fa neni, maaw k'a fɔ k'e ye fasoden ɲumanya ye. O ni fasoden ɲumanya tɛ fan kelen dɛ, o ye namiya de ye. Ala k'an kisi o ma. Fasoden ɲuman de ye k'i faso kanu, i ka dugawu k'a ye, i ka nafila seliw la, i ka dugawu k'a ye. O de la ne ma maa ye Mali la, ne ma maa si ye Mali la, walahi, maa min bɛ dugawu kɛ Mali ye k'an ka alimami bɔ, a tɛ yen. Juma si tɛ kutuba tɛ yɛlɛ a ka jigin. O tɛ sisan ye dɛ, o tɛ sisan ye dɛ, o ye san biw de. Juma si tɛ kutuba tɛ yɛlɛ ka jigin f'a ka sɔrɔ u bɛ dugawu de kɛ jamana ye. Nka dɔw wulila tilegan dere dere fɛ, nasɔngɔ ɲininaw, k'olu to kuma k'olu tɛ jamanaden ɲumanw ye. Yɔrɔ nin ye kabako ye dɛ. Olu de bɛ dugawu kɛ jamana ye waati bɛɛ. Wa a ɲininen don fana i ka dugawu kɛ jamana ye, a ɲininen don i ka dugawu kɛ ɲɛmɔgɔw ye, a ɲininen don i bɛ du min kɔnɔ, i k'o dilan, i bɛ kin min na, i k'o dilan. I bɛna ɲininka nin bɛɛ lajɛlen na. Inna li nafsika alayka haqqa wa li ahlika alayka haqqa. I ka dɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen f'a taara se yɔrɔ la, Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. A ko maa tɛ limaniya, maa tɛ limaniya. Jɔnni ko don, Ala ka ciden? A ko maa min sigiɲɔgɔn ma kisi a tɔɔrɔ ma. A ɲininkara kuma dɔw la ko sigiɲɔgɔn ye joli ye? A b'a dɔn a ye mun fɔ? Ko du 40 yan fɛ, du 40 yan fɛ, du 40 yan, k'i ka tɔɲɔ kana se. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Kana kin si tɔɲɔ. Nin lajɛ ban, silamɛya de ye nin ye. Silamɛ bɛ komi sanji ɲuman n'a cunna dugukolo dugukolo kan, a bɛ nafa ɲɛ ye. Ɔ funankɛninw k'u janto u faso la. Funankɛninw ka fɛn jumɛn ye? U k'u jija, u gulonnen ka to Ala la, u ka seli matarafa Ala kɛlɛbantiya kɔfɛ. Maa ma mana seli lagosi ka bɔ a bolo, a kana seli bila dɛ. An ka funankɛnin fanba caman de ye seli bila, u taara kɛ fɛn sidɔnbaliw ye.